Konatech. Bonsoir, bonsoir les diamants. Donc, je suis dans un compteur réglant. Moi, je sais faire un compter par exemple parce que amna lumière mena chien chama. Ina fo na so le fa nga lumière blima mena chien duru. O be ka chokom na. Ale ne me fa nga lumière blala ma mena chien tanolo vla o fa na be ka chokom na quoi. Donc, ketchup fla de bala, ketchup keleme non. Ale ibna to ka à répétitivement c'est pas trop nécessaire mais quelque chose tellement fait non ou le boucle fort donc boucle fort lui permettait qu'à répéter chien chama abo forma compter le calan compter boucle fort aller na fort donc amna baraka no already donc maintenant schéma est là quand un schéma est réalisé maintenant à débrancher ou bien à faire parce que là on doit avec tant de à temps perdu donné donc là schéma là il y a un branchement en suit nous que les mécanos donc pour ce faire donc on a code d'âme sans présentement donc lumière rouge il y a les brancher nos pin 8 là donc lumière bleue là maintenant brancher nos fins là pin 9 donc là maintenant LED bleu ok LED bleu et puis là maintenant int LED rouge ok est égal à 8 point virgule donc ça c'est bleu rouge diode ok diode je fais beaucoup de typo mais quand typo dans mon bon attention on s'en est donné mais problème t'es non amena essayer quand bon comme na mega tana don parce que n'ingrina ka pangata do projet gelemana ka sura ma base famille avec gela ka anga tanya fait ko la metana don faut ka tan séance là donc on tient ka kloma jola et puis je vous conseille également ka vidéo partager na teru na djenyo pour que vous fane ka se donner à d'autres donc c'est ça et puis au professeur LED bleu allez outputer LED rouge allez faire outputer combien de fois il faut qu'on copier coller mais c'est déconseillé pour vous en passant parce que notre coquette a été pratiqué quoi donc c'est ça donc là présentement nous déclarer qu'à faut que c'est de sortie présentement on a fait on veut faire lumière bleu maintenant chien caméra ga faire chien ou l'on voit par exemple non on a qu'un chien doux donc là maintenant il doit faire digital right j'espère qu'il y aura cliqué maintenant donc il veut LED rouge comment on rougir le fort virgule I comme à cliquer voilà I va la allumer quoi donc on rouge ça c'est des commentaires de base delay maintenant delay j'ai construit bon delay je vais donner des délais de ok le délai je vais donner 2 secondes ok et puis là on fait ça encore la delay donc je copie ça et puis je colle ok donc à l'état qu'on fait ça il faut qu'on ait fera donc on a une blalo là donc maintenant off donc présentement ni ma maintenant fera drone amna to ko continuellement maintenant fait un maintenant fera chien ça va quand là ka blola ma maintenant chien fla est-ce que fama donc erreur d'OV non il y a quelle erreur présentement point virgule erreur B non ma point virgule qui non donc allez erreur B
donc n ye n ka point virgule kɛ sisan erreur wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni point virgule bɛ yan fɛnɛ jɛ donc n y'ale corriger donc là maintenant a kan ka sɔn donc an bɛna to ka bilenman minɛ k'a faga faga dɔrɔn donc nin y'o de a bɛ k'o de kɛ sisan a bɛ ka to ka minɛ k'a faga parce que an b'an ka loop kɔnɔna na donc a bɛ ka to ka bilenman minɛ k'a faga a bɛna si k'o de la parce que loop in de ye programme kɔnɔna yɛrɛ yɛrɛ donc a bɛna to k'o de répéter ka to ka répéter ka répéter ka répéter bon au lieu k'a to k'o répéter ne bɛ fɛ a ka nin minɛ k'a faga siɲɛ 3 donc ne bɛ nin copier siɲɛ ka coller siɲɛ nin ye 2 ye donc sabanan donc a bɛna bilenman in minɛ siɲɛ 3 et puis n bɛ fɛ a ka bulanan minɛ k'a faga siɲɛ 2 avant k'a ka taa bilenman minɛ tuguni k'a faga siɲɛ 3 ok donc n bɛna ale kɛ yan nɔ en tout cas moi je vous conseille de taper comme ne tɛ fɛ vidéo ka jɛ o de la n bɛ ka to ka a copier coller ka walasa vidéo ka teliya a kana na ka temps ta quoi donc c'est pour ça donc au lieu de rouge maintenant yan nɔ n bɛna yan kɛ fɛngɛ bleu ok donc là maintenant an bɛna bilenman minɛ siɲɛ 3 o kɔfɛ sisan ka bulalanan minɛ siɲɛ 2 k'a faga donc an bɛn'o de kɛ sisan donc ni y'a lancer sisan a b'a jateminɛ a bɛna bilenman minɛ siɲɛ 3 kelen fila 3 kelen fila kelen fila 3 kelen fila kelen fila 3 kelen fila est ce que a ɲɛ b'a la donc n bɛna delay niveau monter dɔɔni pour que a ka se k'a faamuya an ka delay kɛ 1000 ye 1 seconde au moins o la a b'a faamuya dɔɔni donc n bɛna 1000 kɛ fan bɛɛ bon pour éviter le fait que n bɛ ka to ka delay position bɛɛ falen solution b'o la parce que ɲɛ t'a la n bɛ ka to ka falen falen k'a bɛɛ kɛ 1000 ye donc c'est répétitif c'est pour ça qu'on n'a pas besoin de faire ça o la an mago bɛ boucle fort la est ce que a y'a faamuya boucle fort dɔrɔn i dan ye k'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn et puis i b'i ka nombre de compte jateminɛ dɔrɔn k'a don a kɔnɔ o y'o bannen ɲɛ t'a la kelen fila 3 bulalaman siɲɛ 2 kelen fila a bɛna bilenman na sa kelen fila 3 donc nin méthode in a fɔ nin ma méthode archaïque donc i bɛ k'i ka code ka jan pour rien et pourtant compteur b'an bolo ka kɔrɔ donc compteur o ye mun ye ale bɛ wele boucle fort donc an bɔra ka nin mun kɛ sisan an bɛ se k'a kɛ ni fort ye fort ka principe ka nɔgɔn kojugu donc pour que ka fort kɛ tu écris fort entre parenthèses int on va dire int I, ok, int I égale à 0, point virgule, I inférieur ou égal à 3, point virgule, ok, inférieur ou égal à 3, point virgule, I plus, ok. Donc présentement ni kɔnɔna la sisan an bɛna an ka exécution ninnu kɛ est ce que a y'a faamuya nin kɔnɔna la sisan an bɛna nin minɛ an bɛna u minɛ k'a faga donc n bɛna ale expliquer sisan donc an bɛna nin copier ka coller yan donc nin ye bilenman ta ye donc o kɔfɛ sisan an bɛ se ka nin bɛɛ effacer an mago tɛ nin na bilen donc nin dɔrɔn dɛ nin ligne in dɔrɔn ale ye ligne den ale ye ligne in tɔ bɛɛ remplacer est ce que vous voyez c'est vraiment performant imagine nin ye ligne dɔ de ye par exemple sisan n'an ko k'an bɛna nin minɛ k'a faga siɲɛ n'an ko k'an bɛna bilenman minɛ k'a faga sisan siɲɛ 100 imagine an bɛ fɛ ka bilenman minɛ k'a faga siɲɛ 100 f'an ka copier k'a coller siɲɛ 100 n'an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn fu la quoi donc par exemple sisan
ni bɛna bilenman minɛ k'a faga siɲɛ 4 ya ni bɛna minɛ k'a faga siɲɛ 4 et pourtant n'an dun ko k'an kun bɛna kɛ cogo dɔ in na sisan ale kun bɛna bilenman minɛ k'a faga siɲɛ an kun bɛna ligne copier siɲɛ caman quoi pour rien et pourtant ni an ka exécuta bɛna faamuya sisan nin bɛ dɔ remplacer de donc an bɛna bilenman in minɛ siɲɛ 4 1 2 3 4 et puis a bɛna bulalama in minɛ sisan siɲɛ 2 mais imagine n'a sɔrɔ e kun bɛ fɛ ka bilenman in minɛ k'a faga siɲɛ 100,000 bayirika imagine n'i y'o imaginer sisan i b'a ye ko non i kun bɛ n'i ka temps perdu ka copier ka coller donc nin sira surun de ye n'a sɔrɔ i kan ka compter kɛ quoi est ce que a y'a faamuya donc a bɛ marcher cogo min na ni i mun filɛ nin yan nɔ i valeur ye 0 ye donc a b'a fɔ ko ok i valeur ye 0 ye a bɛna don for in kɔnɔna na ni accolade fila minnu filɛ nin ye sisan a b'o kɛ siɲɛ 1 a bɛ tila ka 1 fara i kan incrémentation a bɛ 1 fara i kan donc i bɛ kɛ 1 ni i kɛra 1 ye sisan a bɛ don tuguni a b'a lajɛ 1 bɛ fara i kan tuguni i bɛ kɛ 2 ye a b'a jateminɛ est ce que i ka dɔgɔ ni 3 ye ni i ka dɔgɔ ni 3 ye 2 ka dɔgɔ ni 3 ye a bɛ don tuguni donc a bɛ 1 fara i kan tuguni donc i mana kɛ 3 ye sisan a b'a ye ko 3 est inférieur ou égal à 3 ce qui est vrai donc a bɛ don tuguni 3e fois est ce que a y'a faamuya donc n'a donna 3e fois la sisan a bɛ tila ka 1 fara i kan i bɛ kɛ 4 ye donc ni i kɛra 4 ye ale waati la sisan ale moment la sisan a bɛna jateminɛ ko est ce que 4 ka dɔgɔ ni 4 ye 4 ka dɔgɔ ni 3 ye non o la a tɛ don a kɔnɔ bilen donc a bɛ marcher ten de donc an bɛ se ka nin kelen kɛ ni bulalama in fɛnɛ ye tuguni la même chose avec bulalama bon explication ka gɛlɛn bamanankan na cogo dɔ la programmation na mais n bɛ k'a essayer quoi n kɔni bɛ k'a essayer ni n bɛ k'a essayer vraiment k'a expliquer k'a nɔgɔya mais fort concept ka nɔgɔn kojugu ale bɛ ten de donc sisan par exemple sisan ni bɛ fɛ ka nin kɛ 10 fois an bɛna nin kɛ 10 fois donc pour faire ça 10 fois on doit écrire 9 parce qu'on a inférieur ou égal. Ça commence à 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Donc 0 peut compter comme 1 en programmation. 0 peut compter comme 1 en programmation. Donc c'est pour ça. Donc on a 5 fois. Donc on a déjà compté. Donc comme 0 peut compter comme 1 en programmation. Donc on a fait un chien 1200. On a 4 décibels. 0, 1, 2, 3, 4 et puis ça fait 5. Est-ce que vous voyez? Parce que 0 veut compter comme 1 en programmation. Au-delà, en marketing quoi. Donc, il y en a, on va écrire bleu, bleu 5 fois. Bon, il y en a en commentaire là, je vais écrire rouge 10 fois. Ok. Donc présentement on va lancer le programme. Ça va marcher. On va faire ça 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Donc on a la main 1 2 3 4 5. Donc après on met ça chez un temps ainsi de suite. Donc on va faire un partage dans le donc on est ensemble agana yenda ka vidéo partage na terouye munu fana be fanga don kala en tout cas mena code bla site web sans fla la se ka ta ka kulonge kana donc avec se ka ta ka to ka nombre nous fallait pour votre propre exercice et ma donc après se ka nombre nous fallait ga essayer ka kulonge kana e follow en attendant et puis c'est ça que j'ai à dire ce soir en tiara kulomo jola assalamu alaikum.